Awniti tuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi araba ye mai kalo tile 20 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafoniba ma ni k'aw dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni k'aw dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walimaw ɲini na walasa ni yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an b'o lafiya ka se an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛ ko k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u taara bɔ banbaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ kan n'u ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walijɛkulu maa yɛrɛ kɔnɔna na n'u ka maa caman yɛrɛ kɔni fagali ye Gao région kɔnɔna na ka sanga ni basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 n'o basigibaliya in yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kɔni banbaci walima olu ye binkani wale caman kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna ma ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka jamana région gouverneur yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka décision ta i ka fanfɛla la walasa ka se ka i ka région sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana sabati o ko hukumu de la communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni san gouverneur ale bɔnni ka décision yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin sa région kunkanko yɛrɛ kɔni ma décision min yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa halisa ka se ka basigi ale ni lakana yɛrɛ kɔni sabati sa région fantan naani bɛɛ lajɛlen na tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale kɔni bɛ bɔnni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase Sikaso région sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni tun bɛ nin région in kɔnɔna na kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko tile 7 wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala couvre-feu in kan o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu in yɛrɛ kɔni daminɛna tuguni tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 ko wa k'a bɛ ban mai kalo tile 24 nata in na san 2026 Sikaso région fantan naani bɛɛ lajɛlen na États-Unis autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laseli kɛ ko tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 ko sifinnaka fila olu kɔni taara marifaci yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin misiri dɔ yɛrɛ kɔni ma Californie État yɛrɛ kɔni na ni nin misiri yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la San Diego localité yɛrɛ de kɔni na a kɔni yira la k'a fɔ ko nin sifinnaka fila nin ka marifaci yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ka d'a kan ko sifinnaka fila nin ka walejugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye maa 3 yɛrɛ kɔni faga misiri yɛrɛ kɔni fanfɛla la k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ sifinnaka nin yɛrɛ kɔni tilalen u ka walejugu yɛrɛ kɔnɔna yanni polisiw yɛrɛ kɔni ka u tɛgɛ da u kan u taara u yɛrɛ kɔni fɛnɛ faga ni marifa ye wa mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka uranium bɔyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni labɛn yɛrɛ kɔni Dasa localité yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 entreprise min yɛrɛ kɔni bɛ ka nin uranium bɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni baara kɛ ni o ye Global Atomic maaw yɛrɛ kɔni olu ka PDG ale kɔni bɛ bɔ ne ka conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ conférence de presse min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛtaga minnu yɛrɛ kɔni donna uranium dilanyɔrɔ in yɛrɛ kɔni baaraw la a bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tulo kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wa min yɛrɛ kɔni ye Firini Sanuko ale ni jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni nɔgɔya tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Togo ka lakanako minisiri ale kɔni bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'e ye farafinna continent ressortissant dɔ yɛrɛ kɔni k'i bɛ fɛ ka taa Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wajibi yɛrɛ kɔni tɛ bilen i ka visa yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka taa Togo jamana kɔnɔna na ni ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa ka se ka farafinw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin nɔgɔya u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'a ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ɲinina nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw an ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ale ni Mali jamana yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw tɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ne ka laseli kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko opération aérienne dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ
fɛ ko min y'a ka Malifintigilakaw k'o ye sebaya kura yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaci wale maaw ka Gao région kɔnɔna na. État-major ka kɔrɔfɔla ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni y'a ka Malifintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Gao région kɔnɔna na i n'a fɔ kɔrɔlen min yɛrɛ kɔni vecteur aérien olu bɛ to ka taa jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw bali u ka walejuguw yɛrɛ kɔnɔna ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun accompagné kun don moto kelen ale ni maa 10 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ de kɔni fɛ ko ani maa yɛrɛ kɔni kun bɛ poste de commandement dɔ yɛrɛ de kɔni na poste de commandement min yɛrɛ kɔni bɛ Ntili Mindor yɛrɛ kɔni nɔrɔya fanfɛla de la yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nta ka localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni fɛn yɛrɛ kɔni kalama ma girin joona ne ka fara kɛ ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tora maa ninnu yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ k'a lajɛ ko ɲuman n'a sɔrɔ maa yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni jaabi bɔlen n'a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin poste de commandement in na ko banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni don wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu ye farapu kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin ma a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni farapu min kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapu in kɛra sababu ye ne ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la ko farapu in kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga ko logistique minnu fɛnɛ tun bɛ u bolo ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen la k'o dabɔ fintigilakaw ka nin farapu ɲumanba in na état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u tɛna ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta k'alisa min yɛrɛ kɔni opération de reconnaissance yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka continuer o la Gao région fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ banbaci wale maa minnu bɛ nin région kofɔlen kɔnɔna na k'olu si latunu teliya yɛrɛ kɔnɔna cogo min Gao sigibaa maaw n'u b'o la fɛ wa lakana bɛ se ka sabati Gao région kɔnɔna na ne yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué in kɔnɔna na a bɛ foli bɛɛ kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a bɛ an ka Mali fintigilakaw fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na jamana lafasali baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma olu tɛ ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛ olu ka lakana bɛ ka se ka sabati jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o basigibaliya in yɛrɛ kɔni nana ni banbaci wale maaw ka binkani wale caman kɛlen ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka jamana région gouverneur yɛrɛ kɔni olu caman bɛ ka décision yɛrɛ kɔni ta i ka fanfɛla la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ k'i ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye san gouverneur ale bɛ bɔ ni ka décision ta décision min yɛrɛ kɔni tara ni ka ɲɛsin san région kunkan ko yɛrɛ de kɔni ma san gouverneur yɛrɛ kɔni ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a da san région sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen ka k'a fɔ ko k'a daminɛ nin tɛnɛndon in na mai kalo tile 18 san 2026 fo ka taa bila ni don wɛrɛ ni décision kura tara a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 na ka sanga ni minute 30 ye ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye moto ale ni mobiliw yɛrɛ kɔni ye ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ ninnu yɛrɛ kɔni bolo wa ye san région yɛrɛ kɔni kɛnɛmana na ni heure kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan couvre-feu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ moto ale ni mobili de kan ni heure ninnu yɛrɛ kɔni na san région kɔnɔna na san région gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye k'ale ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ko dɔ wɛrɛ tɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni san région lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ye k'o bɛ ka tiɲɛ kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko bɛ ka cari kosɛbɛ san région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na walasa ka se k'a ka région sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana sabati ale kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin décision in ta ka d'a kan ale ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana ko o y'ale jɔrɔnakoba ye ko nin décision min yɛrɛ kɔni tara ni ka ɲɛsin mototigiw ni mobilitigiw yɛrɛ kɔni ma ko décision ko in yɛrɛ kɔni na ma kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ décision in tɛ boli olu yɛrɛ kɔni kan o maa nin yɛrɛ kɔni ye jumɛn min yɛrɛ kɔni an ka force de défense et de sécurité maaw ye n'o ye an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ko olu ka mobiliw yɛrɛ kɔni u bɛ patrouille kɛ minnu yɛrɛ kɔni na ko yamaruya bɛ olu bolo ni ka ye ni heure kofɔlen ninnu na sufɛla la ko mobili minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ordre de mission yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo ni bolonɔ bilalen don o ordre de mission yɛrɛ kɔni kan ko yamaruya bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo ni ka ye kɛnɛmana na ale ni cas d'urgence minnu yɛrɛ kɔni mana na kɛ san région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a bɔra nin fɛn saba nin yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 ka sanga ni minute 30 ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la ka ye san région kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna na san région gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini don min communiqué in yɛrɛ kɔni carila ni o ye tɛnɛ tɛmɛnen
bɛɛ kalo tile 18 san 2026 ko kabini o don in na min yɛrɛ kɔni ye nin mesure kofɔli ale labaarali bɛ daminɛ san région fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko fo ka taa fɔ n'a ye décision kura ta nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye nin décision kofɔli ye ko bɛna labaara san région fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni a laɲininen don olu yɛrɛ de kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ san région gouverneur yɛrɛ kɔni décision min ta décision yɛrɛ kɔni ka se ka labato san région sigibagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ san fantan naani bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna ka Mali jamana kɔnɔna na o nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Sikaso région gouverneur ale tun ye couvre-feu yɛrɛ kɔni sigi a ka région kɔnɔna na o ko hukumu de la tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira a ka région maaw yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko dɔ farala couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan ni tile 7 bɔɲan kɔ ye Sikaso gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna k'a ye décision min yɛrɛ kɔni ta Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na décision yɛrɛ kɔni ta kun de ka d'a ka jamana lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ma yen nɔ wa a ta kun dɔ fɛnɛ basigi min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na k'o basigi in tɔ sabati ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ne yɛrɛ kɔni Sikaso région sigibagaw n'u bololafɛw kan olu ka lakana sabati ko yɛrɛ de kɔni na ale ye nin décision kofɔli yɛrɛ kɔni ta ko hukumu yɛrɛ de kɔni na couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin région kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tile 7 wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala kan o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna mai kalo tile 18 tɛmɛnen ko a bɛ ban mai kalo tile 24 nata in na san 2026 Sikaso région fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko nin wagati kofɔli yɛrɛ kɔni kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a daminɛ sufɛla zoro la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Sikaso région kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna ko ni maa min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna o k'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Sikaso autorité maaw ye olu ye bɔli yamaruya yɛrɛ de kɔni d'i ma ko n'a bɔra o maa yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Sikaso région yɛrɛ kɔni kɛnɛmana na ni heure ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gouverneur b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka force de défense et de sécurité maaw ni o ye an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ko cikan yɛrɛ kɔni laselen don olu ma k'u ka disposition bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta walasa min yɛrɛ kɔni ni couvre-feu kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ka labato Sikaso région sigibagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ sanga ani wagati nka gouverneur kɔni b'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen di maa dɔw yɛrɛ kɔni ma ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni ci gɛlɛn bɛ u bolo ni heure ninnu kɔnɔna na walima ni urgence yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ko min yɛrɛ kɔni yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko bɛ se ka di o maa ma u ka se ka ye kɛnɛmana na ni heure nin yɛrɛ kɔnɔna ko n'a bɔra o maa nin yɛrɛ kɔnɔna ko ni yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni t'i bolo k'i jija i kana na ye kɛnɛmana na sufɛ la n'o tɛ min yɛrɛ kɔni sanction o bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ ne yɛrɛ kɔni gouverneur ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso région sigibagaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔden ɲumanya u ka faamuyali ale n'u ka collaboration yɛrɛ kɔni na walasa lakana min yɛrɛ kɔni sabatilen yɛrɛ kɔni don Sikaso région kɔnɔna na ka se ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ o lakana tɔ sinsinli yɛrɛ kɔni na Sikaso fantan naani bɛɛ lajɛlen na wali min bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni Sikaso région sigibagaw n'u bololafɛnw olu ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ sabati u sigiyɔrɔw la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na tɛnɛndon mai kalo tile 18 san 2026 ko maa 3 yɛrɛ kɔni fagara attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ attaque min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin misiri dɔ yɛrɛ kɔni ma San Diego localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Californie état de kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis jamana de kɔnɔna na ko ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni misiri kofɔlen yɛrɛ kɔni ma attaque in yɛrɛ kɔni kɛra sifinnaka 2 yɛrɛ de kɔni fɛ wa États-Unis autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko maa 2 nin yɛrɛ kɔni kɛlen k'u ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲani polisiw yɛrɛ kɔni k'u tɛgɛ da u kan ko ni sifinnaka 2 nin yɛrɛ kɔni ye u yɛrɛ faga États-Unis autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni sifinnaka 2 ninnu u nana wulafɛla yɛrɛ de kɔni na San Diego centre islamique yɛrɛ kɔni na ni ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na misiri belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni tɛ Californie état fan si la wa denmisɛnnin dɔw yɛrɛ fɛnɛ ka école so yɛrɛ kɔni bɛ misiri yɛrɛ kɔni fanfɛla fɛnɛ na ko ni sifinnaka 2 nin yɛrɛ kɔni nalen u ye maa 3 de faga yɔrɔ in na o maa 3 nin yɛrɛ kɔni na agent de sécurité kelen yɛrɛ kɔni bɛ o la wa k'u tilalen u ka wale jugu nin yɛrɛ kɔni na mobili dɔ yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ misiri yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ o kun ye maa 2 nin ka mobili yɛrɛ kɔni u taara don mobili kɔnɔna na ni k'u yɛrɛ faga San Diego polisiw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la k'olu nalen yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na olu ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ sifinnaka 2 nin yɛrɛ kɔni k'u fagara ni marifa dɔ de u yɛrɛ de ye marifa min ci u yɛrɛ la ko maa 2 minnu yɛrɛ kɔni ye marifa ci yɛrɛ kɔni kɛ ko kelen si kun bɛ san 17 la 2nan kɔni si kun bɛ san 18 de fɛnɛ na ko kun min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye
ni sifinnaka fila ni yɛrɛ kɔni taara ni walejugu in kɛ ni ka ɲɛsin misiri yɛrɛ kɔni ma ko o dɔnnen tɛ fɔlɔ nka o bɛ sɛgɛsɛgɛli baara la o ko o kun de la nka polisiw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ ka bisikiya min yɛrɛ kɔni na o y'a ye k'a fɔ ko maa fila ni yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ kɔni don minnu yɛrɛ kɔni bɛ silamɛ diinɛ yɛrɛ kɔni kɔniya silamɛya man d'u ye ko yɛrɛ de kɔni na u taara ni wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin misiri in ma k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ataki ko in yɛrɛ kɔni kan k'o sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ ni yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sifinnaka fila ni yɛrɛ kɔni ni walejugu min yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye kuma jugu dɔ ye ko yɛrɛ de kɔni tun bɛ u da o de digira o la o de la u ye ni ataki in kɛ ko menasi kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni tun tɛ yen k'olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko menasi foyi yɛrɛ kɔni tun tɛ yen nɔ min tun kɛlen don ni ka ɲɛsin misiri in ma k'a bɛ n'a fɔ dɔrɔn ni sifinnaka fila ni yɛrɛ kɔni kuma dɔ yɛrɛ de kɔni fɔra min ma diya u ye ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u nana ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma ko n'o tɛ menasi foyi yɛrɛ kɔni tun kɛlen tɛ ni ka ɲɛsin misiri in ma ko ni marifaci min yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni États-Unis autorité maaw y'u ka finitigibaw yɛrɛ kɔni wili ni ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun armelenba don ni maramafɛn juguw ye ko États-Unis ka finitigilaka fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni taara yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko miniti damadɔ n'u ka tagali yɛrɛ kɔni kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ ko maa saba yɛrɛ de kɔni fagara misiri in yɛrɛ kɔni ɲɛfɛ ko maa saba fagalen min yɛrɛ kɔni na ko maa kelen bɛ yen nɔ agent de sécurité yɛrɛ kɔni ko agent de sécurité in yɛrɛ kɔni ɲɔni ale ka sa a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa sifinnaka fila ni ka binkani wale in yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ kana na bonya kosɛbɛ ko ekɔliso min yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ko ekɔliden minnu bɛ yen nɔ olu kɔni taara ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na teliya la ni ka t'u bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sifinnaka fila minnu ye ni marifaci in yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲani u ka taa u yɛrɛ faga o y'a sɔrɔ u kun taara ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa jardinier dɔw kun bɛ fɛ ka u yɛrɛ kɔni faga ka d'a kan u ye marifa ci ni ka ɲɛsin o ma ko nka sifinnaka fila ni ka laɲini yɛrɛ kɔni ma sabati ka d'a kan marifa bali in yɛrɛ kɔni ma se jardinier in ma ko de kɛra sababu ye ni k'o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kisi ko sifinnaka fila minnu yɛrɛ kɔni ye nin fagali in yɛrɛ kɔni kɛ ko sifinnaka kelen yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ kabini nin don yɛrɛ kɔni sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni na ale ba kun taara signalement yɛrɛ kɔni kɛ polisi la k'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka den yɛrɛ kɔni bolilen don wa den yɛrɛ kɔni ba yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale den yɛrɛ kɔni bɛ boli wagati min k'a y'a den yɛrɛ kɔni ye lahalaya min yɛrɛ kɔni na a bɛ n'a fɔ den kun bɛ fɛ ka a yɛrɛ faga de wa muso yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ k'ale den yɛrɛ kɔni a ka boli kɔnɔna na a taara ni ale ka mɔbili ale ni ale ka marifa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye muso yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale den yɛrɛ kɔni a terikɛ dɔ yɛrɛ de bolila ɲɔgɔn fɛ ko a maa fila ni yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka fini dɔ don u yɛrɛ la i n'a fɔ ko bɛna taa binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni fini ye ko muso yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni signalement yɛrɛ kɔni di min yɛrɛ kɔni ye polisiw ye olu kɔni kun y'u ka cɛden caman yɛrɛ kɔni ta ni ka taa bila denkɛ yɛrɛ kɔni ka ekɔliso la ka d'a kan u kun bolo ko denkɛ bɛna taa binkani wale kɛ ekɔliso in de la ba ka polisiw ni yɛrɛ kɔni to ekɔliso da in yɛrɛ kɔni na appel yɛrɛ kɔni ser'u ma k'a signalé k'a yira k'a fɔ ko marifaci dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ San Diego misiri la ko sifinnaka nin yɛrɛ kɔni kelen dɔ ɲɔni ale yɛrɛ kɔni ka sa k'a ye sɛbɛnni dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ne ka bila a kɔ nka min yɛrɛ kɔni ye San Diego polisiw ka ɲɛmaa ye sifinnaka in ye min sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka nin lettre in kɔnɔna na a t'o kɔni kɔnɔnafɛnw fɔ San Diego polisiw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko nin sifinnaka in yɛrɛ kɔni ko a kun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga de k'ale ma da o ko in na kosɛbɛ ko maa min bɛ fɛ ka i yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni o tɛ marifa saba yɛrɛ kɔni ta ne ka bon ni o ye ko yɛrɛ de kɔni ale ma da la ba in yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma fɔ ni o de ye tiɲɛ k'a fɔ k'a denkɛ kun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga ni yɛrɛ kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump ye ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ in na k'o yɛrɛ kɔni dusuma kasi koba ye ni yɛrɛ kɔni ye misiri alimami dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka communauté maaw yɛrɛ kɔni bɛ dusuma kasi kɔnɔna na ko nin kɔni ye ko ye olu yɛrɛ kɔni ma deli ka min imaginer k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni nana kɛ ni ka ɲɛsin misiri in ma wa min yɛrɛ kɔni ye Californie gouverneur ale y'a yira k'a fɔ ko juguya o place yɛrɛ kɔni tɛ Californie état kɔnɔna na ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye wale min bɛ se ka na ni jatigɛ walima bagabaga yɛrɛ kɔni ye ka ɲɛsin diinɛjɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma k'olu tɛ jɛn ni o ko in yɛrɛ kɔni Californie état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen États-Unis jamana kɔnɔna na walasa kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni y'a to ni sifinnaka nin yɛrɛ kɔni taara ni marifa in ci ni ka ɲɛsin ni misiri ma o kɔfɛ ka tila k'u yɛrɛ faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o ko nin bɛɛ lajɛlen dɔn mɛ kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa ye ni o ye Général Abdramane Tchani ye ale kɔni ni Global Atomic Corporation maaw yɛrɛ kɔni ka PDG ni o ye Stephen G. Roman yɛrɛ kɔni ale ni o kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ
Niger yɛrɛ kɔni palais présidentiel la. Ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Niger jamana ɲɛmaa ni jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye kɛrɛn yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger ka ministre des mines ye k'ale tun bɛ yen nɔ. Wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛkun de ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi uranium bɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni dilanni ko bɛ sen na Dasa localité yɛrɛ kɔni na o baara yɛrɛ kɔni ɲɛtaga bɛ ɲa min yɛrɛ kɔni ma ni PDG yɛrɛ kɔni tun bɛ ka o kunnafoniya yɛrɛ de kɔni da Niger jamana ɲɛmaa kulo kan. Stéphane Urumani yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko projet yɛrɛ kɔni bɛ ka taga ɲɛ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na wa a bɛ lawasa kun bɔ. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dollar wari miliyɔn 250 bɔɲan kɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni donna site yɛrɛ kɔni ɲɛtaga baaraw la ka ban ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni bɛ ka dollar wari miliyɔn 300 yɛrɛ de kɔni ɲini walasa ka se ka projet in baara tɔ yɛrɛ kɔni kun cɛ. Ko société ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Stéphane Urumani ale y'a yira k'a fɔ ko site in yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɛn bɛ ka maa 770 kɔ de ta baara la ko o maa 770 kɔ bɔɲan ko in yɛrɛ kɔni na ko n'i y'o ta 100 sara la maa 95 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔdenw de ye. Global Atomic Corporation ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Niger État ye k'ale yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ni ka projet in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni uranium bɔli o bɛ se ka daminɛ teliya la site in na wali min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Niger jamana ale ni investisseurs yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tɔnɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni projet in na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ni site kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ale baara tɔ yɛrɛ kɔni bɛ dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka dollar wari miliyɔn 300 yɛrɛ de kɔni ɲini walasa ka se ka baara in yɛrɛ kɔni tɔ kuncɛ ko ni tɛ ko caman yɛrɛ kɔni kɛra la ka ban ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ta baara la ka ban u ka ca ni maa 770 o maa 770 ni yɛrɛ kɔni na ni y'u ta 100 sara la maa 95 o bɛɛ lajɛlen Niger jamana kɔnɔdenw de ye. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la man kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.